Balimao Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Malion, billet jeudi 5 janvier 2023. Malion, billet bonne nouvelle badi. Bonne nouvelle follow et jumenye. Malion, anga armée be aratisasi la Mali fan bebi. Ametla kakuma oka. Bonne nouvelle follow jumenye. Président Assimi Boraka, segu tungara ka tien la segi. Ne segu tungara e kuma munu fo. Assimi Clara kana tien diambi. Kona ye mogo ye transition kono. Oube yoro la. Kabe ka koke mouma yi malima. Kanga fo pion. Metla ka video kala. Ala ka tien bangi. Allah. Le président Assimi, que Dieu te bénisse. Francianga surasu balika avancé chogomina. Président Assimi Clara ka sekere be fobi. Malion. Anga président Assimi ni Mali nyamogo. Mali tchegorobani Mali leralatigiu. Ani dugutigila kaou. Ani Mali nyamogo babbe. Président Assimi nou ye nyogonye bi. Ne segu tungara kashiradi. Président Assimi ka discours ne segu tungara ngeji bobi. Ne boraka arakan fla de serisan. Ka douaoudo Assimi. Ka douaoudo Mali. Mali en bonne nouvelle flana fana mounye. Mali sulamo beka nyogon famia san. Ni sulame chama ngole. Ko segu tungara alaka barga do la. Mali karamogo chama chiblama. Kome baramina. Ko alaka barga do na. Ko u karamogo bebe ka nyogon famia bi. Mali dina nyamogo be. Mali chrétien o sulama o. Wahabia fara amsardini ka bebe ka nyogon famia bi. Mogo chama ngole ko segu tungara wala ye tien fo. Ko Mali karamogo be. Mali chrétien be. Mali dugutigu, Mali soma, Mali doso. Ambeka fara nyogon ka anga Assimi deme. We segu tungara ka langini. Mama nibe Assimi fe. Ikena boka mogola gushi. Sinon, okoro kafo ibe ka Assimi ka fanga de bi. Kuma befle. Awa alhamdulillah karamogo be ka nyogo famia bi. Ametla réunion dobe Mali jeune leader musulman bolo metla ko communiquer fana kala. Alhamdulillah nisonjara nwasarabi. Wallahi bi ngaji de borade ni alakan fla de seli ka duawdu. Wallahi ka duawdu Mali. Malion anya nouvelle sabana mi fana soro tuguni. Ko France be na Burkina bla kalo mois de février. Kalo kura menajo. Alhamdulillah ko France be na Burkina Faso bla. On va dire bravo au capitaine Ibrahim Traoré. Mali aradaru, Mali surasu, ani Burkina surasu. Ube ku tege di nyogoma Burkina e fagalida terrorisu kambia kabu aklima. Ametla ko be frère. Vive le Mali, vive le Burkina Faso, vive la Guinée, vive toute l'Afrique. Que Dieu bénisse l'Afrique. Que Dieu bénisse président Assimi. Ngara kan fla de selika doa don président Assimi. Malion amena fen kala anya kuma munu fo amena prévu de la kala awnine anga janga bela jella de nyoko fe anga doa anga président nyumai no e président Assimi ay kuma mu fo ay ne ngati la bobi. Mali kura mi forani ala sona ma be na ke me anga Assimi deme me Assimi ko konange fe ye kanga befa kanga na dogode awa janfa bi kera Mali contre la président Assimi mena fo mena kala aw na nga je kala je nyoko fe flo me yani ngo fo ngo ni sonjera romina Assimi ko nanya mogo ye kolangolo na anga na dogode anga fo akuma ka fla anga kala mena kala sisan na denosini etama goma fenke o goma noere fa dénoncer fa ka fodi do be yugula kana fa yugula de fando difem mato anno tsamen c'est un balo abana kona nyo kesa ko chamambe balo président Assimi bora kan de fode ayato nga siga ronin katugunu quoi président Assimi ko kabe muso deme président Assimi ko kabe na docteur Sojo président Assimi ko kabe na Malika Yerema horonya sigama bravo président Assimi anga kuma to la me ay kuma ne discours in belle la me anga ni kuma la me corruption na denosini etama goma fenke o goma noere fa dénoncer fa ka fodi do be yugula kana fa yugula de fando difem mato anno tsamen non que c'est un balo kuma bana peu Assimi ko na nye fenfenye kolangolo fenfenye transition kono anga fo pian kuma bana sixi barabla yera wolo de me nyogon famia Assimi fla ka segu tungara de soutenir ta alhamdulillah ko do be ntolu fo réseau ka ngam pa kuna chama gawa chama bu kun fo abena lache mali anga ta nambe ta ambesi que Dieu bénisse Assimi Mali mbadili malien dembe fanga Assimi soutenir wallahi aye ne nyaji de bobi que Dieu bénisse maréchal Assimi Malien
janfa mi kumbe do Mali contre la français kumbe janfa mi do Mali contre la président Assimi janfa info ne Sékou Tounkara ɲaji de bora Mali anga jango woro la me ne dobe songa kashibi ja français kumbe kan deme ja français kuma bali anga taga terroriste kele di président Assimi bora no de ko fobi Mali on dobe songa kashibi wallahi ala ne Sékou Tounkara tale Mali ne président Assimi ɲɔgɔn ako ale Maliki Jaw kle flaute dumuni ke obe cɛncɛn de ta ka dunda la président Assimi aye kuma ina mede ni minɔgɔ ye Assimi minɛ a b'a daji de caya da ka kunu mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ dɛ ne Sékou Tounkara tale Mali la ne sigile Assimi sigile a da ne da Assimi ko président Assimi ko le fait que an bɛ fɛnw fɔ ale ta président Assimi bɛ palais de la ko kolon caman bɛ kɛ a tɛ bɔ a kalama n'an y'a dénoncer de ale bɛ bɔ a kalama o de to an bɛ dénonciation minnu kɛ a bɛ président dɛmɛ a ka baara de la na min t'o faamuya o an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se awa ko bɛ laban yɛrɛ woloden de ma a yɛrɛ président kuma ka mɛn il faut dénoncer a y'a dénoncer président y'a fɔ n y'a kala o bɛɛ y'a mɛn pan awa Sékou Tounkara sira dir'i ma maa si tɛ Mali ta ka bila i poche kɔnɔ bilen c'est terminé ala ye den ɲuman d'a ma n'o ye maréchal Assimi awa a ye fura bɔ woro la pewu mais n b'a deli malien bɛɛ fɛ an ka Assimi soutenir n bɛ segin a kan Assimi kuma min fɔ n bɛna k'a la malien n'a ye Assimi kumakan in mɛn aw bɛ sɔn ka kasi bi n bɛna Assimi kumakan dɔ k'a la janfa min tun bɛ Mali armée tun bɛ bali ka fonctionner cogo min président Assimi bɛna secret da malien dɔ bɛ sɔn ka kasi bi président Assimi bɔra Faransi tun bɛ an ka sɔrɔsiw bali ka taa opération kɛ cogo min na président Assimi kelen ne kelen a delila ka fɔ ne ɲɛna mais ne y'a to f'a yɛrɛ de k'a fɔ bi awɔ an bɛna président Assimi kumakan kala dɔ bɛ sɔn ka kasi an ka Assimi soutenir Mali mɔgɔba bɛ an ka Assimi soutenir wallahi a bɛ Mali fɛ bilahi talahi bi ye jeudi 5 janvier 2023 président Assimi kumakan filɛ main da ye main tigila di ne Sékou Tounkara bɛ ka sigi kuma fɛn fɛn kan Assimi sigilen filɛ kan a y'a lamɛn ni ala jara darku radar ku na togodi akarabara parce que amuno dan sura dan akaraba mone adu yi tugu sabata ke wata kunda fafa unu be nodo wado tugu saba nyoma fe anje ngo ma fuike parce que ni kele kara sa ni ko be mo bla kata ube jandu nyedu masaka fo avion fana ka wuli kuma ta avion se gutna ala to men ango duguna anga avion kelma ngamo la wuli ko avion sa la wuli sulu ko mo be bara lay jone ba mo sheda kalama ulteta anteta mo do mo ka bunu nyana adu mo biwulon tay mo na lunjin torala voilà terrorisme be ka attaque ke ko France ni ministre ka avion di Mali sɔrɔsiw ma France yi ban ministre yi ban président de da filɛ ka fɔ dɛ a don mɔgɔ 70 de fagara ma 70 o de fagara a ye kuma in lamɛn dɛ ma 70 o de fagara a ye kuma in lamɛn dɛ président bɔra k'o de fɔ sisan nɔ k'u ka avion di dɔrɔn k'an ka sɔrɔsiw ta ka taa mɔgɔw sauver u y'u ban président bɛna révélation wɛrɛ kɛ an ka tɔ lamɛn Farasi voilà voilà comme Mali ko k'a b'a ka avion na wuli ka taga malien denw sauver Farasi yi ban ministre yi ban aw ni ala cɛ tiɲɛ ko ne kasira di an ka ni kuma tɔ lamɛn an ka kuma in tɔ lamɛn hali bi Farasi mɔgɔ bɛ ka sa voilà a yɛrɛ ni kuma mɛn dɛ jamana sanfɛla mara bɛ olu de bolo mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la an ka avion kun tɛ wuli ni Farasi ma sɔn
an tɛ se ka foyi kɛ ni farasi ma sɔn an ka mɔgɔ 70 ni kɔ sara président Assimi filɛ k'a fɔ bi adila Assimi ne baro kɛ a bɛ san 2 bɔ Assimi ne sigira Assimi ye nin baro fɔ ne ɲɛna wallahi ala Assimi ko ne ma ko bɛ nin a ye ko wɛrɛ fɔ o mɛ maloya k'olu fɔ dɔɔni quoi wallahi ninnu ye tɔɔrɔ bɛ kɛ ni sɔrɔ wallahi Assimi sɛgɛra dɔn Mali nɔrɔ la Assimi sɛgɛra wallahi u bɛɛ sɛgɛra wallahi ala surtout Assimi billahi ni Assimi ne seko dugura ni Assimi sigira don min na ne ɲɛji de bɔra wallahi ay u ye tɔɔrɔya mun kɛ wallahi ninnu ye tile 2 u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min u ye kaso Assimi ye kasow bɛ kɛ u bolo n'u ko bɛ avion ta farasi bi ban a yɛrɛ y'a fɔ sa yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen y'a mɛn dɛ voilà a bɛɛ lajɛlen Assimi kumakan mɛn an ka kuma tɔ la mɛn sisan Francis voilà Francis wallahi peu tegera wara kuma bana peu ali ministre mandat renouvelé tola a commandé Assimi ye dɛ o de kosɔn ngaw ma ngo Assimi be otage la mɛ ka cɛ de fɔ an na dɛ ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na tɛ dɛ wallahi Assimi était un patriote mɔgɔ tɛ ka ko in faamuya o a bɛna ko in ye dɔɔni sa an ka taa voilà avion kele français kunte son anga mogo français avion B ministre avion B Assimi filɛ k'a fɔ sisan ministre bi ban k'an ka sɔrɔsiw ta ka taga Farabugu libéré français ka avion bi ban k'an ka sɔrɔsiw ta ka taa Farabugu libéré an kun ka an yɛrɛ ka avion kun bɛ mɔgɔ 4 dɔrɔn de ta an kun bɛ ka an b'an débrouiller ni ne mɔgɔ k'i bɛ ka ministre défend ou bɛ ka français défend ala ka sanpɛrɛn jigin kan dɔw b'a fɔ ko Sékou Tougara tɛ farasi fɛ dɛ Sékou Tougara tɛ farasi fɛ dɛ c'est farasi ko dɔ de kɛ dɛ farasi Sékou Tougara jɛ visa de la depuis ala kan da ma don farasi ambassade kɔnɔ mɛ ka tiɲɛ de fɔ an na koyi président Assimi ma fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma mɛn an ka kuma tɔ la mɛn kuma ma ban dɛ voilà président y'a yira k'a fɔ an minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ ani Mali yɔrɔ tɔw la an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'olu dɛmɛ ni ala sɔnna ma k'a bɛ mɔnɛ bɔ maliyɛnw na kuma bɛɛ lajɛlen filɛ dɛ donc président Assimi taara nin discours de kalan en grosso modo an ka Mali mɔgɔba bɛɛ fɛn danne la k'a yira k'a fɔ nin de kɛra ko dogolen Assimi ma ko dogolen tɔ fɔ hali bi ne t'a fɔ parce que ne ni Assimi ye baro caman kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ n'o fɔ réseau sanfɛ parce que
ne ni Asimi sigira ay baro kay ko chama fo na yɛrɛ ma mun fɔ caman bɛ yen ne t'olu fɔ dɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu ɲɛfɔ ka gɛlɛn ni ne Asimi ye baro kɛ ne Segu Tunkara ni Asimi sigira Maliki Jaw sigilen bɛ ɲɛ bɛ Maliki Jaw fana sigira koyi ɲɛ bɛ Jaw la Maliki Jaw wala a fana sigira mais surasi ninnu bɛ Mali fɛ mais politique niveau là c'est zéro à la base an ko tiɲɛni fɔ walayi politique la u tɛ politique maîtriser quoi mais an k'u dɛmɛ ne bɛ ka critique mun kɛ dɛ ne bɛ ka fɔ ko nin man ɲi nin ka ɲi dɛ o ye ka surasi ninnu dɛmɛ di mais nami den tɛ se k'o faamuya bilahi mɛ kuma mɛ sigi ka kuma mɔgɔ ye nami o tɛ se ka ne faamuya ne bɛ ka Asimi de sauver ne bɛ ka Mali de sauver ne bɛ ka transition de sauver Asimi yɛrɛ da bɔra k'a fɔ tiɲɛ bɛɛ ɲɛna sisan ko n'an ye fɛn min ye k'an ka fɔ ko ni fɛn mun man ɲi n'an y'a ye an kana dogo dɛ an ka fɔ olu ye surasiw de u tɛ politique dɔn ni mɔgɔ taara k'a bɛ taa surasiw bila sirajugu kan ne Segu Tunkara ne b'u fɛ ne mɔgɔ n'i bɛ Asimi fɛ n ye miseli di bɛɛ ma an ka maliyɛnw kala mɔgɔ bɛ na k'i bɛ Asimi fɛ ka taga mɔgɔ wɛrɛw la gosi o tigi tɛ Asimi fɛ dɛ o bɛ fɛ Asimi ka fanga ka bin de bi maliyɛnw bonne nouvelle dumanba bɛ yen bi n'an k'o fana fɔ tuguni maliyɛnw bonne nouvelle dumanba bɛ yen bi Mali silamɛ caman bɛ k'i Mali silamɛw bɛ ka ɲɔgɔn faamuya bi communiqué dɔ dira ma n bɛ n'o communiqué kalan an b'a ɲini Mali silamɛ Mali chrétien Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ a ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka président Asimi dɛmɛ silamɛw ka communiqué dɔ bɛ yen nɔ n bɛ n'o k'a la sisan nɔ donc Mali silamɛ tɔn dɔw bɛ yen u ka communiqué bɛ yen ko silamɛ bɛɛ bɛ nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n bɛ n'a communiqué kalan bi ye jeudi 5 janvier 2023 tous les musulmans soucieux de la cohésion sociale du vivre ensemble sous l'égide de l'Imana s'organisent à tenir une conférence animée par l'imam Dr Aboubakar Tounkara et l'imam juriste, chercheur et imam Abdraman Sissé, président du mouvement socio-religieux Faso Dambé, la Kanaton. La conférence aura lieu le 14 janvier à partir de 8h30. À partir de 8h30 à la Cité des Enfants à Niamakoro, des chargés de programme et planification de Faso Dambé, la Kanaton, Oumar Barber Diko. L'Imana est l'une des plus grandes organisations islamiques du Mali. C'est l'association des imams du Mali qui dans toutes les villes du Mali. Imana Ode. Donc, Mali imamou be, Mali karamogoba be. Donc, ou bien nyonyo ke, amba delufo ka do Asimi ambo baraoula. Ne Segu Tunkara ka barake ji jukoro. Choya mina, mogo bi se ka Asimi kanu. Choya mina, amise kan tege di nyoko ma anga Asimi deme. Ne bo bara de la. Mais ni ne mogo ye, mou be ka koke, mou be sulameyak, mou be sulame ou la muruti, ne kango dénoncer au kadabla. Manamana ko chama be akadabla. Ka muso ta ku nyanga sanfɛ muso fɛngɛ au kadabla ne o dɔrɔn de fɔ o tɛ an danbe ye silamɛya ka bɔ yen chrétien ka bɔ yen an danbe de tɛ donc ni fɛn mun man ɲi an b'o fɔ an bɛ président dɛmɛ ne Segu Tunkara n b'o baara de la n tɛ ka président lajigin dɛ mais ni mun man ɲi an b'o fɔ président yɛrɛ bɔra ka sira danbe ma ko n'an ye mun ye k'an ka fɔ parce que président t'a kalama hali i bɛ ka kun bɛ kasi k'a tɛ bɔ ko dɔ kalama parce que u ye i b'a dɔn président caman b'u kɛrɛfɛ mɔgɔw b'u détruire de awa Asimi te bi anw ɲɛna dɛ an bɛ Asimi sauver awa Asimi bambo an kɔ la fo Kuluba 2024 Asimi te taa yɔrɔ si awa an b'a fɛ awa b'a soutenir maa si tɛ nin gulɔ Asimi la k'i b'i ka projet kirikarasi réaliser on va sauver ces deux fils du Mali un don de Dieu Asimi est un don de Dieu on va les sauver dans la gueule du loup maa si tɛ na k'i b'i nɔrɔ Asimi la k'i bɛ taga Asimi k'i ka kɛlɛkɛ bere ka taa maa dɔw kɛlɛ o tɛ kɛ anw ɲɛna escroc si tɛ na k'i b'i nɔrɔ Asimi la k'i bɛ taga mɔgɔ dɔw kɛlɛ ko fɔ malien bɛ ko mɛ terroriste ye kelen de tɔgɔ fila tɛ terroriste la terroriste tɔgɔ de ko farasi terroriste tɔgɔ de ko makɔrɔ ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'i bɛna malien kunkari ɲɔgɔn na i b'an jɔlen sɔrɔ i ɲa point barre vive le président Asimi malien o nouvelle dumanba bɛ yen nɔ nouvelle dumanba sabanan jumɛn bɛ yen malien an ye nouvelle sabanan sɔrɔ yanni an ka don o la an bɛ n'an ka karamɔgɔbaw fo an bɛ Mali karamɔgɔba bɛɛ fo an bɛ Buya Aïdara fo Nyoro Ousmane Seri Marani Aïdara Segu ka belebeleba n'o ye Segu Lassana Kane an b'a fo an bɛ Imam Diko fo ko Imam Diko taara Makan ala ka Imam Diko ala k'i ɲuman ta ala k'i ɲuman na Imam Diko n'i nana ka bɔ Makan na i ka dugawu kɛ Asimi ye Makan a y'a fɔ Imam Diko ɲɛna k'a tagalen filɛ Makan ka dugawu don Asimi ye a denkɛ Asimi ne Segu Tunkara bɛ maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan de an ka Asimi dɛmɛ mais ne tɛ lamu ta ka maliyɛnw fara sabula ne bɔra don min kɔnɔ
fara ɲɔgɔn kan de b'o du kɔnɔ ne bɔra du min kɔnɔ bɛn de b'o du kɔnɔ ɲɔgɔnna faamuya de b'o du kɔnɔ ɲɔgɔn kanu de bɛ anw ka du kɔnɔ o de kosɔn ne bɛ maliyɛn bɛɛ kanu n b'a deli bɛɛ fɛ an k'an ka perezan dɛmɛ baara bɛ ɲa perezan bolo cogo min na perezan kelen tɛ se perezan bɛ ka baara kɛ anw de ye n bɛ mali somɔgɔw fo ka mali donsow fo ka mali karamɔgɔw fo ka mali dɔnniya bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'a fɔ tuguni an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen nɔ kabako fura tigi maliyɛnw comment on appelle la Cheikh Tiamé Aïdara a ka numéro 78 78 03 03 kabako fura de do diabète fura furudimi fura erendimi fura a bɛ Cheikh Tiamé Aïdara bolo an ka karamɔgɔba de do fana bɛ bɔ segukaw ka dɔw bɔ ye ala ye hɛrɛ de kɛ segukaw ye ni segukaw da donna ko la barika bɛ don o ko la an ka karamɔgɔba n'a bɛ segu Cheikh Tiamé Aïdara kabako fura tigi a ka numéro 78 78 03 03 erendimi b'i la furudimi b'i la a ye se Cheikh Tiamé Aïdara ma a b'aw dɛmɛ o la maliyɛnw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ sa n b'a deli bɛɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an kana tugu maaw kɔ maa minnu ni hɛni b'u la maa minnu bɔra du kɔnɔ du min na bɛn tɛ yen an ka an kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka Asimi kanu don maliyɛn bɛɛ la an ka Mali kanu don maliyɛn bɛɛ la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ foyi tɛ lɔvu bɔ foyi tɛ bɛn bɔ walahi ne bɛ sa bi ne bɛ sa sini ne t'a dɔn foyi tɛ bɛn ni keleya bɔ mɛ ka kɛ tiɲɛ de kan o de ka ɲi ala bɛ barika don la mɛ an tɛ maa si tɔ ye i kan ka jamana ta k'i b'a k'i ka kɛlɛkɛ bere ye o de banna que Dieu bénisse le Mali maliyɛn o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko Burukina ye ko Faransi bɛna Burukina bila an bɛna kuma o fana kan maliyɛnw bonne nouvelle dumanba dɔ bɛ yen bi ko Faransi bɛna Burukina bila mois de février nata in na a sɛbɛnnen filɛ n bɛna kalan aw ni an ka jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ ko Faransi bɛna Burukina bila kalo kura bɛna jɔ mois de février ko ala sago aw sago ko Faransi bɛna Burukina faso bila n bɛna kalan sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la maliyɛnw an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ ko urgent Burkina Faso la France va retirer ses soldats de la Sabre de Cambozin un tournant décisif dans les relations entre le Burkina Faso et la France. L'Hexagone a acté le retrait de sa force Task Sabre basée à Cambozin, à Ouagadougou, selon African Intelligence. Les 400 éléments des forces spéciales françaises quitteront le Burkina Faso au courant du mois de février. Selon le journal de l'Élysée, a également acté le départ de son ambassadeur. Soutien intelligent. Les autorités de la transition avaient, selon Jeune Afrique, demandé de remplacer l'ambassadeur de France au Burkina Faso. Des milliers de jeunes burkinabés ont depuis des mois réclamé le démantèlement de la base française Cambozin et le départ de l'ambassadeur de France au Burkina Faso. Comme Burkina, Francis Sourassou be pour Burkina. Francis ambassadeur fana be Burkina bla. Ala ni Asimi sababu yala. Asimi ye Afrique benye yele. Asimi kara kalo yelende ka Afrique benye yele. Alhamdulillah, Francis Sourassou be na Burkina bla. Kalo kura menajo mois de février ko Francis Sourassou be Burkina bla. Francis ambassadeur be Burkina bla. Bravo au capitaine Ibrahim Traoré, le capitaine patriote. Amangini Burkina be bela jele fait. Ay capitaine demain à Kabarala. Capitaine be fait ka Burkina libéré. Vive le capitaine Ibrahim Traoré, vive le président Assimi Goïta, vive le maréchal Assimi Goïta, vive le Mali, vive le Burkina. Bonne nouvelle du monde de non. Burkina Sourassou, Mali Aradari, ani Burkina Aradaru de ka barake nyoko fe sanno. O de kelembe ka CEDEAO jatige, o de kelembe ka Franci jatige, o da to Algérie be ka do janfala. Mais anga emploi di nyokoma. Fin kelen ne ba to toabu tese ana. Quand les occidentaux savent que tu es aimé par ton peuple, voilà où te coup d'état qu'il a. Avant yiri malien bɛɛ fɛ 14 janvier an kan préparer ka 14 janvier bɛ nalen malien bɛɛ ka bɔ an b'o yɔrɔ fana fɔ ka da kan an b'o ka dama vocal dɔ fana ye tuguni donc k'a ɲɛfɔ malien bɛɛ na 14 janvier la 14 janvier bɛ nalen malien bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɔ ka yira ka fɔ ko an bɛ Assimi fɛ an bɛ transition fɛ an ka Mali dugu bɛɛ i n'a fɔ 14 janvier 2022 kɛra cogoya min na 14 janvier bɛ nalen Mali mɔgɔba bɛɛ jeune fara cɛkɔrɔba kan muso fara denmisɛnnin kan bɛɛ ka bɔ 14 janvier la an mago bɛ 20 millions de maliens ka taa Kidali ka taa bila fo Kayila malien bɛɛ ka bɔ Mali yɔrɔ bɛɛ la tuguni ka yira ko an bɛ Assimi fɛ k'an bɛ sa Assimi nɔfɛ ko Assimi le libérateur de l'Afrique Assimi le libérateur du Mali le libérateur du peuple opprimé. Que Dieu bénisse Assimi. Maliens,
Assimi bora aye sixi bara bla discours de kɛ an ka Assimi dɛmɛ en toute sincérité malien bɛɛ ka bɔ Mali dugu bɛɛ la 14 janvier bɛ nalen maa si kana to so a y'aw préparer a baaraw bɛ sen na ni Ala sɔnna ma malien bɛɛ de bɛ bɔ fort changement fara maa bɛɛ kan bɛɛ de bɛna bɔ président Assimi ko 14 janvier bɛ nalen 2023 in na ko a bɛ kɛ jour férié ye malien bɛɛ ka bɔ 14 janvier bɛ nalen an bɛna an ka communication base de kan an bɛ bɔ fɛn bɛɛ kɔnɔ an bɛ wele bila malien bɛɛ ma bɛɛ k'i préparer ka taa Kidali ka taa bila fɔ Kayi bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu ka yira ka fɔ n'i y'a ye CEDEAO ma kariya ka intervention militaire kɛ Assimi contre la parce que an bɛɛ de bɔra 14 janvier 2022 la an b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an ka différences da kɛrɛfɛ an ka juguyaw da kɛrɛfɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Assimi dɛmɛ dans la sincérité n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kanu tiɲɛ kan ka galon bala k'an danbe fana respecté dɛ wallahi Mali bɛ tɛmɛ hali Faransi la ni Assimi bɛ sira min kan Assimi ko k'a bɛ usine jɔ Assimi ko k'a bɛna Mali sirabaw dilan Assimi ko k'a bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ Assimi ko k'ale kɛlɛkan de don ko maliyɛn tɛ taa avion ta ka taa furakɛ dugu wɛrɛ la bilen Assimi ko k'a bɛna musow ka hakɛ d'u ma a bɛ denmisɛnninw ka hakɛ d'u ma a bɛ fantanw ka hakɛ d'u ma n'a ye Assimi to an kunna ka Assimi dɛmɛ bilahi talahi Mali kɛlɛya a bɛ ban mɔgɔ dɔw de bɛ Assimi kɛrɛfɛ u bɛ manamana ko la n'olu de dénoncera u b'a fɔ a bɛ fɛ ka Assimi ni mɔgɔw de fara an b'a ɲini Assimi fɛ a ka article 50 ta Mali constitution na a ka faso minɛna bolo fila ye an b'a fɔ Assimi ɲɛna a ka kiiri n'o ye justice yɔrɔ ye a ko régler bɛɛ lajɛlen b'i kɔ président Assimi malien bɛɛ b'i kɔ malien bɛɛ b'i soutenir an b'a ɲini malien den ɲuman bɛɛ fɛ 14 janvier bɛ nalen a jama ka bɔ la jama min ɲɔgɔn ma deli ka bɔ depuis Mali ko daminɛna awa an b'a baara kan awa a bɛɛ ɲa fana k'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ fɛ an bɛ Mali chrétien bɛɛ fɛ an bɛ Mali somaw Mali moriw Mali donsow Mali dugutigilakaw malien bɛɛ an bɛ bɛɛ fɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i bolo la i dusu la an ka président Assimi dɛmɛ o de ye hɔrɔnya ye o de ye Assimi dɛmɛli ye que Dieu bénisse la transition a k'an bɛn ciao ciao